أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. لك هيا كاناي لك أنا ودمي آمين يا رب. لك أنا وسا لك الله بانغونيمان دي آمين لك أنا بسابما آمين يا ربي. سامن ما سمي جدا من نما نهاري لك أدومي نهاري لك الله بني هاري. آمين يا رب. سنجا فمنو لمبه لك ونيمان سي آمين لك وتنا آمين كابوتشين فون تورم يا رب. يا ربي كلام بجمانا كنا لك عنيوني آمين يا رب. كلام بجمانا كنا لك عنيوني آمين يا رب. أبنيون نسوي ما سوي ما لك أولنا تاني آمين يا رب. المهم بنا سبب آمين. أنا قرأتكم فلاس بانيون بلا نترى نيورون كلام ولا كوفو لا يعني ما سينكنا وقت من نعنا نجرب بناي ما نسمع دونا وقت السرادة بالي بولي جرب بولي لو أم فما ياما وأم بولا سا على بقى باروكه كن نتنى على كجوني ماندو قرانتي أفاي حافظوي أي موكي حافظوي الله أكبر. نوي برونجاي أدم بامبلو نوي مودونجاي نوي بونجاي أمبلو كلام أيرك كلام دين كلام نوي قرآن دون كوسبة قرآن دون فيكو كلام برونجاي دي فاتورة كنو برونجاي أفا حافظ كندو الله أكبر. بابا ب كارتي كوننا لا تمامي أسرع ما جيري دولن ديم بكم بتاع كلام في القرآن فهم القرآن دون الله أكبر. ترى موسى جلو أوه. ترى المامي على ديو كحافظيه من دنجي محمد جلو أوه. شركة يعني سجرة مكيلين نفوي أيوه. أدم الدين فويتي يردون بو ها؟ أدم الدين يردون أيوه. ني يردون يلو بنيا من سرقة فويتو بو الله أكبر. يردون تد يرفوي أي نفرقوا من ما يردون وتاير لك لي ما باير دو تكون دي يعني ما باير دو أيوه. يعني بتاع أدم الدين سي فهم حب الدنيا والرئاسة أيوه. جين كانون نكون تجيا كانون رأس كل خطيئة كجو بي دو كلو كجنو منا بك مولو بفادا باي كنت يا كانون دي الله أكبر. برونجاي باي ردون كجو ni jama kulu fo ni here jama kulu do abola سكي. adam na qur'an kala na qur'an duslauba abolu ga groupe la betegele karam ngo men mekala ne ngala qur'an la abolu groupe la أيوه. otefla almamu ga groupe abola أيوه. otesa bae أي سوي. ami pi o ka koroni ton nuye abola بتشامنا. imama onnana o fere ka koroni towi abola إيه. o kofe o conseil nana ya fam ya o be dogoni abola ni mo flag bu shira jongona man ne kura kono ay ma nyina ma nyina mi ta kuma woni nyonche baru njay ye folo yi الله أكبر. ay di folo yi ni adaba do sigara kene ka atawuli fiu na maseli kofo ka geleya na ma demisonu wele ko shu ko bla ala batoka. الله أكبر. Saka ni wakati be na be kene ka aba mo ya anga be na adaba di on benen do here be bo kono
ni ko be ko tiya dama abi yele da ya kana ya be ya fama a to abada ha a to na kundiga la ay o de yere do yo kulo bo ko be nyon so mori be amori be Allahu akbar be nyon so re ski ni na nyon e ba fa ka be ne de fekat me be awo sur yo de yere do yo baru nje ma yere ton ko ski mama la ka kalfamne on goni alhamdulillah ko ma dimba no fe kalan ka am fe an no fe na dem tay nyon fe hijila ايوه aba dem sam nu yoro fa nyom mutadawina abola ايوه ko kundigi do comme o mutadawina kuma kilon nisa ne bina wulde wala chene ma na musuma ايوه sorba bula hakil maw musu bula ايوه dem sen hakil maw bula ايوه anga fle baru njay bana anga nyonye anga nono fo so fra nyonga اهو katadi muzuma akofe ايوه ambo nyini mutatawina befe ni me min soro ku fra nyonga kana han soro anga jega ke kulu kelen ايوه katadi somoma mo appel lancer mutatawina aywa kelen nante bana ka bola anga radio ko on ta makku anga radio ka anya fa mo ngo karti be karti sambago be kana dem so mbe optolu sara na mena karti ta do dango ta ni sari masagara sore ni tara barake wat lebe jabate sore karti ta bago nana demen di bago nana réunion la sang mo ya fla ko hakil makodo ko sengem be wakati be sengem be limani apal di ma min dalinte alala sengem bo de ka soda la ito mumin nga soda wakati be ka no mo ni ma ibe ni na gilimi ka bla fo na la woni ma o here badi mon ba do ko here badi ibe mumin ibe ni na gilimi ka bla mumin ba do ko here badi shirga woni here badi ha here bele bele هرب بلي هرب بلي ايوه ايوه ساعه ترى يعني مودس اللون وياكلنا نيمان فو وياكلنا نيمان فو مسام ماو انت فا جوي غونغا داتو ايوه بلي كوران دا ياكوسو ام بوكو ني نمو فا انت فا جوي غا داتو بلي فيو كوران دا ياكوسو او ساي ساغارا ناسو كما بيبلو كافو ايوه بو فاني بسم الله الرحمن الرحيم شيخ اسماعيل ايوه كومي فاكتير اللبان توي وابي وروك منانتم تالا والحمد لله كارتسان يعني دمو منو نانا من سيراكا كلين سرا ايوه فاكتير فلانا سوغمدينا انتارا وامغا اني ورا اني كمان ناني ايوه اسرا ونوك سيسا توي مي واتان كلين دورا واتان كلين دورا ولا جروبانا سنغا فاكتير دونا ولا ان شاء الله امباني لا فا ولا او انيامي ولا anyame inshallah ala ima aya dama den laja ama songi ka garsiga be boy ka so makile parce que no kala diriya baro ko sa to yi ala ma kedum abena na don doni kan nata bunyila ha ala bitende bon ni fele ke kunye kan ambe ni bon kan nata bunya islamula ibe fe ndo ala ko da bita so yin ha ga siga to law فما في إيه إتسان ودير بابا من عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون يمهدفو مهدون يجمع مهدون أمبلو مثلا فانسة ومهدي وترونته مهدي أمبلو يقول لك بين قبلي رنيه ومهدوي نبنا رنيهم بابا بتمهيدي كفلو amina réunion minge anga nya sigi kadi ni mahadu de korflo yi be adoy Allahu akbar atma dayre lembe ايوه anga watan gelen to lana folo ala go sara noya امين يا ربي ala go sara noya ala go sara noya ambala se mo ko ma jeuma jurumin bana kacca nasro warmin be warim bla na kun tasara ni ta tasara اي be warmin bi blakana as usera o be be ga sarake ايوه ala sago usago ya bala سوتك يا be warmin do kadala serade o selde ato warbe kasara glis gele menala sonama sani sungalo che tala koranta tige inshallah tige sungalo fena kono inshallah parce que dangro baw ka jaga bot masera
Damarabaw. Anga minnu wartigiw bɛ yen k'u ka wari bila sunkalo mangoro mana se u bɛ jɛgɛ bɔ ka bɛn ka sunkalo fara a kɔnɔ bon jɛgɛ dun kan ka di wala hari min na b'a la jɛgɛ bɛ di minnu ma juru bɛ maa min na wala hari min na ayiwa I ka juru bɛ mɔgɔ la i bɛ jɛgɛ d'a ma i ka juru bɛ maa min na i bɛ jɛgɛ d'o ma a ka se k'i ka juru sara sariyatigiw yɛrɛ fɛ o y'a bɛn n'a sɔrɔ i ka miliyɔn kelen maa min na sisan i bɛ miliyɔn kelen waa kɛmɛ bila ka taa d'a ma jɛgɛ don n'i ye miliyɔn kelen waa kɛmɛ bila ka taa sɔgɔma u bɛ tile a bolo ka si a bolo ni dugu jɛra sini sɔgɔma i b'i ka denmisɛn ci ka taa karisa fɛ k'a ka juru sara waa kɛmɛ min b'a kan waa kɛmɛ min b'a kan o b'a ka musaka ɲa n'a sɔrɔ a b'a fɛ k'i ka juru sara a bɛ juru sara hali n'a b'a bɛɛ sara a bɛna dɔ kɔni bɔ a la a bɛ dɔ d'i ma bon min bɛ sariatigiw taasira ye aw san ko ni gouvernement anw bɛ gouvernement min tile la a dɔw bɛ yen olu bɛ miiri minnu bɛ ɲɛfɛ olu tɛ koyi minnu bɛ bila k'u ka wari kani olu mago tɛ maa si la a fɔra ko ne y'a kani n'a bɛ alimami na o bɛ taa kani a bɛ misiri la o bɛ t'i ka da sɔgɔ i y'a faamuya o ka dɔn an ka arajo kuran n'o cɛ an b'a ɲini waritigi fonasiraw fɛ jɛgɛbɔlaw fɛ o ka o jɛgɛw d'an ma ka don an ka arajo n'o tigilamaaw ka kurantigɛ cɛ ayiwa n'o tɛ ni maa b'i yɛrɛ kalama i bɛ teli ka taa ala ko bɛ kɛ i tɛ taa tigɛ ni maa b'i yɛrɛ kalama ayi i tɛ taa tigɛ an k'a bɛ kɛ k'olu fana sara de hali n'a bɛ kɛ k'i sara i bɛ hakili sɔrɔ i tɛ taa tigɛ i bɛ babagalikan de da i t'a tigɛ fiyewu o fɛnw bɛ yen n'i y'o tigɛ o i yɛrɛ ka ko tigɛlen ye awoyi ala bato bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ maa ma ja ka farin ka to o kuranw tigɛ n'i y'a tigɛ dɔrɔn garisɛgɛ min b'i la o tigɛra bonya min b'i kan o tigɛra i ka sɔrɔ tigɛra ni ala b'a fɔ de k'i si yɛrɛ tigɛra tigɛ nin don han ala k'an bɛ sa ba ma ala k'an bɛ sa ba ma ayiwa an b'an ka fɛn kan an b'an ka hijira kan yarɔ ne delila k'a fɛ guerre filanan o kɛra an sigilen ɲɛna an b'o kalama deuxième guerre mondiale 32 y'a sɔrɔ an b'an ka jurusi 12 la en 39 guerre a y'a sɔrɔ an b'an ka jurusi 12 la o kɛra an ɲɛna k'a ta o la sani ka t'o kɛlɛ ban an y'an ka jurusiw dafa o kɔnɔ ka barawulitaw kɛ ka taa kunnawalaw kɛ o kɔnɔ ne bɔra kunnawala k'an to kunnawala bannen ni n taara tuba tuma min na 47 48 kɔnɔ ni ne nana bamakɔ yan a y'a sɔrɔ n ka cɛkɔrɔba bɛ balo la o don an tun bɛ denmisɛnya la parce que an balokɛla ka bɛn ne ye baya fɔlɔfɔlɔ kɛ maa min fɔ o ye n fa ye sɔni kalifa baya n ye baya k'o fɛ ka wurudi minɛ k'a ta o la n bɛ taa baya kɛ jeni fɛ ayiwa e ye jeni ye i bɛ mun dɔn i bɛ mun dɔn e bɛ mun dɔn ne bɛ taa baya kɛ fɛ ni bɛ taa baya kɛ ye san o san n bɛ taa ɲɛ da alakira dalen ne bɛ se ka fɛn ye bilen an ye alakira ye sogo la ka tɛmɛ n bɛ taa ye tile fɛ kan ka kira ye sogo la ne bɛ se ka kira ye sogo la sogo kan wɛrɛ la ka tɛmɛ n bɛ taa ɲɛ da a dalen kan san o san e bɛ yen n bɛ min fɔ i b'o mɛn n bɛ dugawu min kalan e b'o kɔni dɔn ka bɔ yen denmisɛnw de bɛ na nin nɔfɛ mɔgɔw bɛ na baya kɛ ne de ye mɔgɔw bɛ na baya kɛ ne de ye an bɛ sira yir'u la baya kan ka kɛ cogo min ni na min ɲininka kɛ cogo la baya yɛrɛ ye min an b'o f'i ye dala fɔli tɛ baya ye koyi ayi dala fɔli tɛ baya ye an tor'o la an bɛ yen diɲɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɔnɔ maritabaw don manaziliw don manzila kaza manzila kaza n'i sera manzila min ma o jɔyɔrɔ bɛ d'i ma an kɔrɔ maju bɔra tuba ka na ne ka tafsiri di yan bamakɔ yan Allahu akbar en 56 Konate bansan 56 Konate bana sunkalo la bandon sunkalo bandon
Konate bana o don c'est don soma u ya su don o kalo kelen kono amati ba tile tan da madon ka an garo maju nana ski adon aya so an kalma ka arga Allah ne no ilai ture ايوه ne no kala na bulo tuba alama tafsir mine naka tafsir ne tafsir min damne tuba ايوه sungolo nana se karamo yembla ko nyemmin kala ko ngana nga tafsir damne no ni sungolo bana abina mfaka sangafo abina nga tafsir dafa bon ya الله اكبر karamo nana ايوه aya soro mbenga Fatuma Touré bi ali don ma bay tafsir kala kondo ali ko dek me tafsir ke banangoro الله اكبر bosola banangoro masamu Touré ka banangoro ski n'a bɛ tafsiri kɛ jama bɛ ne ka fa kutubi don su a ɲɔgɔn si tɛ bamakɔ yan o don Fatuma Touré o den lajɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuba ala nana kɛ ne bɛna n ka tafsiri karamɔgɔ nana ne ka tafsiri dafali la ni fa fana y'a fa ye ko laji ma tafsiri k'o bɛna minɛ ne ni Laji Touré de ye tafsiri min na an kɔrɔ maju fɛ bamakɔ yan en 56 a don Cheikhna Khalifa bana 55 56 a y'a sɔrɔ jamanatigi bɛ balo la an karamɔgɔ bɛ balo la a nana tafsiri bana a taara sunkalo furancɛ kalo laban a taara Tuba ka na seliba kalo jɔ farigan y'a minɛ dɔw nana k'u bɛna tafsiri kɛ a ma se ka kɛ maa si tafsiri anw kɔ k'a danna anw الله اكبر ايوه karamɔgɔ nana fatu mawuludu kalo la jamanatigi bana tarata araba alamisa su ale fatura ski tile kelen de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ها k'a ta o la sa an ye tafsir daminɛ an 56 k'a ta o de la fɛn o fɛn n'i b'a kɛ ni dugawu kɛlen don i y'a la sirikɛ fɛn o fɛn daminɛ ni luduni ye a bɛ laban ni luduni ye i m'o dɔn ala ko alakira ma ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila allahi bi idnihi n'i taara karamɔgɔ fɛ n'a jɛn'i ma a ye dugawu k'i ye taa mɔgɔw wele ne ko ten basi sɔrɔl'i la o basi ye jumɛn ye e karamɔgɔ jumɛn karisa de ye n kalan den y'o kalan karisa de y'o kalan an ka tariku bɛ yen silsila bɛ ko taa gun alakira la sallallahu alaihi wasallam kuranɛ la kabini a daminɛna wagati an b'a kɛ sufɛ wagati dɔw la a fɔlɔ yɛrɛ sunkalo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ma se ka hijibu segin sɔrɔ k'a kalan mun fɛ n'an tun ye safo seli ka tila mɔgɔw sɛgɛnnen safo seli bani ko na tafsiri kɛ an bɛna an sigi wagati dɔ la an tɛ tɛmɛ hijibu 2 kan wagati dɔ hijibu 4 sumuni 2 wagati dɔ la sumuni 4 a san fɔlɔ an ma tɛmɛ hijibu 8 kan Allahu akbar kana daminɛ ten n'a kɛ bulon kɔnɔ sigi ye bulon kɔnɔ in n ka bulon kɔnɔ in an bɛ kun ye mɔgɔw bɛ tɛmɛ i mana ye k'a danna sira la barika t'a la de a danna sira la ayi barika t'a la mun de ya yɛrɛ caman ye dɛ kana o bɔ kana guajɔ kana o dɔn kana o bansa i yɛrɛ de e de bɛ kɛnɛmana dirige bi n ɲɛ b'o la basi jeli bɛ siri i y'a mɛn diɲɛ kow b'o cogo de la o de ye ni ludunu bɛ fɛn min na ludunu kɔrɔ de ye nin jɛ kɛr'i ma ni jɛ kɛr'i ma dɔrɔn a banna o jɛ kɛra maa minnu ma sa maa bɛ se olu de ma k'olu ka dugawu kɛ maa min n'a karamɔgɔ farala hɛrɛ la ni karamɔgɔ y'ala bila hɛrɛ la i bɛ se o de ma ni tigɛ in kɛ baaya kɛ ko i bɛ t'o de fɛ yen ka taa baaya k'o de fɛ o de bɛ dugawu k'i ye e yɛrɛ k'i miiri sa la ilaha illallah muhammadur rasulullah est ce que ala taala ka bonya banya b'a di yɛrɛ banji ma ala abada dawula tɔgɔ nin bɛ yen ala tɔgɔ mɔgɔ bɛ ala tɔgɔ ta k'a wudu fo mɔgɔ b'o k'i ye waliyu ye wallahi shetani ka denmisɛn de ye i tɛ wali ye i ni ala tɛ fankelen fɛ adamaden bi girin ka karisa waliyu dɔ ma ɲi ani ala yɔrɔ ka jan
ولي يجلي ايوه اولياء الله فلان اجمعين ايوه اولياء الشيطان على بفو ايه ايوه فقاتلوا اولياء الشيطان شيطان تروبي على بكو جالا ngo boya façon yin nani ايوه boya façon yin nani afolo iri hasu كيلي aflana mu'jiza ايوه asabana karama ananina istidraju ايوه ma min ba ni dungo ga ke ite fajini ala te fangalo digala ha ibe ala wele boya do darika ha fara kan nge ala bi awke ki negende sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun o negen nay o be o chama du goloka ta ala do fika ulika tama do be o tesangolo refle musaba ko ni ngala sono ngala masoni bege aba ala babu malika ma yin nge takela do takela do ale ni yoro mancha ala ni yoro mancha femino o bi ni yoro ndima ale te matonyo Allahu akbar die petit ya fami ala ka wali ube shetana fena tabi obi ala ka wali yu shana amada ma wallahu ya doy to so no ma domi ma saki kungolo korota to o koroya usono to so na ko do minun ko du ko ko do minun be chiendo olu so na ko do minun be to fe olu farla to ga kangalo ndala o chinya balika bangi ay chinya bangina شرقة مكمية ايوه ne o shana ma Allah de ye shana khalifa ke muqaddame ne wurri min wode fe ايوه kabna kira ma ngi bo fasife ski men ki bo fasife ski demse ya ko do on de anja fe min ngi bana la adam demse ya ko nga demse ya be kono ha min ga danye nangwa min do ambo dum ama gele ya don dumin ko la ma gele ya don fere abo ko la ala ya noya Allahu akbar atma me fle ala ma ay amma nga fle ala ambola fo shina na ta se bi on te na biwulon blaka alhamdulillah na ma se ka tiya wore fa on te na go biwulon blaka an ga ta tiya wore ko an bita ko an be baya ko yi c'est le gars autrement no kere e ka nga ne juger muye mala don ala hera min ya madon ski netaw an bodi lanyina an kara mo dinna ايوه no sha ma wallahu din أيوة. muhammad min ba noro askilimbe fa be sira min ga be mboga abe sira la jaba ala don abe adama dinga shi don ha nana ya kalo woro ka kalo woro ni tanando kalo woro ni tanando parce que kalo woro ni tan kelen do abora kalo woro ni tanando ka be dimanche ma 3h30 alde nake muqaddami Allahu akbar sana kadi dallu minum bala shana ma wallahu ye muqaddamiya min di wudu alika daban dilalente de minun dirado ay naka muqaddami akala domi ka boya kata pari kata yoro telephone chira be ma yoro be Allahu akbar pari ka telephone chi ma shufe amerika ya ci ma shufe congo brazza ka ya ci angola ka ya ci shufe zaire ya ci shufe enfin gabon gaw fen be telephone chi ma shufe ani ka muqaddami ma ani ka muqaddami ya me Allahu akbar ayo dinama wata me ya jumai fendo mbaka ne baka ngasa ya maru dima ni mamu na ina aduma ni ludunu de bibulo ala ludunu shetana ka ludunu dile dede ndaran su goro shufe o tede donc sisan ne se ka wurdi di mɔgɔ ma ya di ye fude di munye e ka kalanen di ne ni ka kalanen ti ye na me autoriser ala fo ne de ko nga afo kasa yi Allahu akbar o be dila ka di ande mese ki kai ni mama kai ni Allahu akbar ya fam ايوه non na dinama
ambo alhamdulillah fano ne bita jeni beble ne ala kira yeli do ñoo yeshnya chama ne khalwa min ga gacha de ibo kalama khalwa la mala kira sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi masa maboka ngalo diga ma yede mala kira en fonya de ala manju mo ko shima ma men ngalo diga gada ala terula ala ka juwo tigi ma de Allahu akbar ma men ngalo diga gada ala terula ala ka juwo tigi de ima ala kira tay mo fo ايوه ima ala kira ko man kadhaba alayya muta'ammidan ايوه falyatabawwa maq'adahu min an-nar ni mami tu kan ngalon danela tu kan ngalon dane ala kira la iki sigero la janama kono jini afa ala الله اكبر jini afa الله ala wala mi afa ala kira sa ma kana ikan ngalon dana kana tasuma ikan ngalon dana kana tasala ala kira ma ya fami ne bite amena do ma do na ko mi ke mo dama no baram mene bulu o ka giri mo dama ma ñoo fati yodo baram bene bulu ka giri mo dama yama way jumay salamo buni ni ngali mi ngi ka dine la ni be franfasi aduma na tara sika ngalo te sura la o wasara fembe naam o baraji ka bo fembe وي بلا بلا باي parce que femi mani ikere ki wajibiya surke ibi bolo fla drum do ni bolo fla drum do ko e bita nyebo jeni besa فوي okay karsa nengadi ibito de no fe اي o tmani tan fe shaytan ma ferima افر ليما la ilaha illa allah افر ليما shaytan fer lady ma افر ليما افر ليما on te jebo fo fe ble امانغا alako امانغا kabisa nga se bima sa anga tiben mo dama nga sa nga se bima selama tongo ton sigira ya ko ko bene ga kundige nyemo fuye ngondige kundige tongo ton sigira ni ndona la ba kumbeka ube nga kundige ngondige ma ka tongo kundige parce que kundige ya balaw min ba no o balaw de kabo masana ala ka dunina ala fa min de kun rabi de mala وجي اذا اراد الله امرا هيا اسبابه سكي ما لا فهم لا يندرا بس ابو نوي شرجع ام بدي نغربي ايوه مولد كلو اكل سيكين دو مولد كلو تمني ايوه اكل سيكين دو محمد ولي شانا انك مقدمي كا تو دون كنا بلا بلا nte bo ko bolon fan shiro don blin dita yoro la e bo don ka bonga so kana radio ina walma ka bonga so kata radio malla na borla tita roshi ni jaranja min wajibi yaranka kon baru njay tamin gala ko mitawla na borla bala cha amene bolo mita jinin sagada bita baya ka jiri ni mala kira ka chaya ajala ko ngami ni ngalo mu yala ni mukadamu ya kiri ni kira mukadamu yu fendo de bedima ki ko kalwa ke ki bala kira yawa no ya sharti doy la ila o tara biyo ni ma fe ngone khalwa chama ngon yala kira ye ka chaya shukele ngon mu sega yishin saba nga khalwa la i surko be kur le membulo kabla agbe ni adwo ko ya benya mo ta gira ko kasa adwo ga nga sa ntapa mo ngoy ngum sega ngom ba don ntapa mo ngoy ngom ba don ntapa mo ngoy ntapa mo ngoy ngom ba don Allahu ntapa mo ngoy ngom ba don ni ne do ala sagi sago aywa sisa kabin domi ne ka mo kadam na diram bon ko bolon fa shi ntashi yoro don ashi ntem mashi ka so ne be modu mun nga so biya ne bu yoro don Musa Diallo ban trokoro bugu mbo ka so yoro don si Mohamed Jangna mbo ka so yoro don Amadou Bli mbo ka so yoro don ya fami nkor ke biya no e Soufiane Dramé mbo ka so yoro don mani baru njay min banen fle mbo ka so na boro la wallahi mo den shitya mi ga so yoro don wajuli kala shitya ni mi ga so yoro don Allahu akbar ashi hawa nte wajuli kala shika so imana tibita baya ke ma ka so ibaka yoro don akoni
والمفناس أي بياك أفلاني ناس نور سويا دلوقتي ناس على كده دي عم فلاول لك أنسى أيوة أكش أكن ينا وبك منو يوتو لك لي لا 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 أوتو لك لي أوتو نعم كده بالك كده إيه قلنا بالك في النادي نافر كي كنافر نيافا على بفلك مونجيلا فقط وجولا إيه أبي فقط وجولا ولكسو على دون ناي كو إفشاء سر الربوبية كفر نالا قلنا بي نو دير ما كودا كنا كافر يدو هادون يباتو يرني على شيء إن على شيء أبو دومينا نيندو ألمان بنسا أبو يا ربي يا فامي diɲɛ don don a bɛ ka taa tiɲɛw bɛ na ala jɔn fɛ n'i ye fɛn fɔ o bɛ yɛlɛ dɛ parce que i mana fɛn fɛn fɔ ka da ala la a t'i bɔ diɲɛ yɔrɔ f'a k'a bara ci fɛn ko fɛ a ye mɔgɔ o mɔgɔ ثم دعاهم صلى الله عليه وسلم kɔfɛ ala kɛra y'o wele إلى المباهلة ko ka na o ka ɲɔgɔn danga kɛ ɲɔgɔn danga ne ko i ye min fɔ isa la tiɲɛ tɛ e ko i ta ye tiɲɛ ye ne ni e n'an fila ye ɲɔgɔn sɔsɔ o b'anw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn t'o la n'ala ye min dɛmɛ don min nka i ni kira ta a bɛ fɔ de a bɔ ka na mubahala la mubahala ye jumɛn ye i b'a fɔ ala baasi tɛ ne ye kuma min fɔ n'a y'a sɔrɔ e de ye tiɲɛ n'o sen jɛlen don o bolo jɛlen don e ka tasuma kɛ ka nin kɛ kira fana bɛ wari k'i jɔ ala ne fana ye min fɔ n'a sɔrɔ e tiɲɛ n'o bolo jɛlen o bolo jɛlen don e ka tasuma bila ka na ala nin kɛ a ye nasara ninnu wele k'u ka bɔ ka na mubahala la kuran na n'o y'an bolo sa suratu ali imran kɔnɔ ka faranfasiya dɔ kan kosɛbɛ a ko inna masala isa inda allah ka masali adam khalaqahu min turabin ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممتهرين عيد من فوق ومن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل ونجعل لعنة الله على الكاذبين من دي ابتهالية أكون نبي الله إيسا على يرى na mɔgɔw fɔ dɛ yɔrɔ adamaden yɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ yen fɛn bɛɛ bɛnnen don nkalon bɛɛ bɛ tigɛ surtout bamakɔ bi la ilaha illa bamakɔ nkalon ɲɔ ɲanen bɛ bi ha inna lillahi wa inna ilayhi surtout arajo fili bɛ yen nɔ mun de ne ko a tile bɛ sera dɛ kosɛbɛ kɛ ayi kabini ala ye diɲɛ da a bɛ tan koyi kabini ala ye diɲɛ da a bɛ tan fɔlɔ mɔgɔ dɔw bɛ siran pan de ɲɛ ani gɛɲɛ olu y'u tɔ to u bɛ siran pan de ɲɛ pan ni gɛɲɛ o y'u tɔ to komi pan tɛ yen bi gɛɲɛ tɛ yen bi yɛrɛ sago tile an b'o de la min ka di i da ye i b'a fɔ i mana fɔ dɔrɔn i bɛ dɛmɛbaga 100 sɔrɔ sisan nkalonitigi b'a ka nkalon fɔ sisan a bɛ maa 100 jɔlen sɔrɔ a kɛrɛfɛ sisan min b'a ka nkalon dɛmɛ ha ni tiɲɛtigi tuma na maa 1 maa 2 i b'o de jɔlen sɔrɔ a kɛrɛfɛ nkalonitigi ninnu to k'i bolo an bɛna nin k'aw la n ka kɛ foyi t'u bolo ka kɛ foyi t'u bolo ka kɛ bon a ko n bɛ min f'i ye ne ala yɔrɔ isa ni min ka kan ne yɔrɔ n'i b'a fɛ ka kabakoma ko ɲini parce que mun ye mɔgɔw sɔrɔ ko fa t'a la ko ni fa t'a la ko ala y'a fa ye o de y'a tigilamɔgɔw sɔrɔ ala ko k'u ka n'i kibakoya a ko isa ni min ka kan ne yɔrɔ a ko a ni adama ka kan an fa adama isa ta fa de t'o la ba b'o la adama ta khalaqahu min turabin ala ye adama da buguri de la buguri fa t'a la ba t'a la ثم قال له أفضل لك أما كن كيف فيكون أكره ربه أقول فلا تكون من الممترين محمد لك اسمه من ذلك أنا قلت ما من مستقل ما نجا كولا كان كلام ترى سياب باوكا أي جراسير ده قلت بالك لك تقول القرآن يجي هناك أنا فلا تكونن من الممترين أكمل أون ديما سكت على كلام سكت على كلام
emin be ni dalen be ala la ni limana min ala kala muhammadu sallallahu alaihi wasallam qur'an be tan min fi dawd la kana siga ako kira masa faman hajjaka fihi mimma an wakabi su halisa isa kola aywa min ba'di ma ja'aka min al-ilmi aywa don ngere ko don ndi mani yo don mimma wakabi su so aywa faqul afatik lama ta'ala wa aina nabi wa abna ana ban dengo wele aywa wa abna'akum ana awyala dengo wani sa'ana an musu an bolu wele wani sa'aku ana au musu wa anfusana ana au yarakun wa anfusaku ana au yarakun an bebe boka jokkene kelenga nan bora fa naj'al la'nata illa thumma nabtahi an an kulu alala nan kulura an be mun fama ko naj'al la'nata allah an be alaka dangake alal kadibina ngalo ni kalauka masara minun fo alaka yo wele mami nu tara ko foli ni volo yo kuta kuka mo bu kuta nya ku yo folo utali u ya fu ka doni ma hoy manu mbe jinya don ma defa me kalama nem se ka fe fu e bo manu ba ko no su ko fado sama shuru on kala nala anyaye mitele nda fa don mawo gala kan uci de akum ma ba hala qaumun nabiyyan mash dama kullu shimawul falo dangolin takele ka fo kiri na imam ta dani ya ni segedan ni den so wal mani muso so ray alabi ko be cin abi ko be halagi ko ma ko fa wada o rajula ay ta po chenye kwanye kuma min fo no dangani ko ango dabla fore min ya kala sigleme ala kala bora senna ali welila hasan welila husain welila fatma welila ala kala joleme aywa abeka numa kono kala fo no bonno nana ni do ka fa amina ayo ko no ni ko sigleme do nunga chidi na ko ayo ko jao chnado anye kuma me fama ba ita ikere ma fa mta fene fene ngalonye ngasanga dangani ngoyinda bla Abdullah bin Abbas ko wallahi ko nu kun so na ka boka kalliga kun tan so so te den so ray Allahu akbar ndi mu ba halay yimi fo yo do be kitabu ko do Allahu akbar aywa amma al halatu as-sahih amulini aywa ya la hala ya salim bi dar al-hijra من كرا الصحية الحالة الصحية أيوة كنيا كلا حالة من كرا بس كي أدم الدين نيبورا داس يلا بنا به كنيا به بنا كورن يلا على كرا ممكن كنيا كورن أي ممكن أيوة هل تقول لا يورد ذو عاهة على مساهين إيه أيوة هاي كرنتين لا كرنتين يلا على كرا لا karanga ni nyume aywa ni fiya bana wulasa nzondo walma menasigido o ba fa ko ka barbato ko bla yorodo la ma kana duka o be karanga do ma kana duka ayana la kala dala alinde ko la yuradu zu ahatin ala mustahil ma min bana balaski o kan ma kan mo ko yorola karanga dala tandi Allahu akbar mu fora walamma tumami قدم الحبيب على كلام نالي على تركي نالي وأصحابه أنا جنيو المدينة وسلم مدينة وجدوها وهي مدينة سرو أسوأ البلاد دقو بلدي لنا جو ماني مناخا باليورولا وصيحة أنا كان يلا ينو بنادك كشاي بنادك مجو كجو هير كنت مدينة كفرنا الدنيا هير سرو أو كنت فلو أيوة وبلا وبنا تاني على كده دي صلى الله عليه وسلم ولا إيه على مسبب أيوة نما سبب ده مية سبب بعدهم أيوة أبو بكر الجزائري دي نسبة كما قالت عائشة كما ما اشتيا فتشومي رضي الله عنها على ما جيناك بما اشتما وأرضاها أنا يرجع جاي قالت أما اشتكو لما كنت مامي قدم رسول الله على كلامنا المدينة مدينة وهي يا سو مدينة أوبأ الأرض الله dukulu yɔrɔ bɛ ni fiɲɛ bana bɛ yen hali ni fiɲɛ bana ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'i y'a mɛn arabu kolo ko waba o ye fiɲɛ bana ye u b'a fɔ ko waba
والطاعون سكي أيوة. فأن أصحاب المهاجرون من هماها وكلي مهاجرين مننا ولي نينا نينجي مدينة فرقوانا أيوة. إلا أن الله تعالى فمن قال وقي رسوله أياك كركشي صلى الله عليه على وسلم من نكشي جدراما فلم يمرض كلا من بدا سابا فين دونا مدينة ببنانا فعلا كده قال أيوة. أسأل الله يعصمك من الناس النقبة ولنستمع إليها وتمسا أنا لما نيجي كتا أما فاطمة ما فتقول أكو قدم رسول الله المدينة قال كده أنا مدينة وهي أياسر مدينة أو بأرض الله دوكول من بي نافين بنا كتشا على دوكول لا عندي مدينة أيوة من الهما كابني فرقوانا أيوة. فأصاب أصحابه صلى الله عليه وسلم أوكي في بنا يكره كسابة وسرو بلاء معنى جربنا يسرو وسقم بنا يسرو فصرف الله تعالى ذلك على هو يلما عن نبيه كواك نبي ما عليك لا كون يسرو أيوة. فكان أبو بكر سيدنا أبو بكر كيرا وعامر أني عامر بن فهيرة مين فهيرة ده أني منو نجوم في وبلال أني سيدنا بلالي مع أبو بكر كفر سيدنا أبو بكر نوم وناني كم نجوم في بيت سوكيلين منو واحد مين سوكيلين فأصابتهم الهمة من بي فرقويا بسرو أيوة. فدخلت أما إيشتكوكالي نندو عليهم أوكا أعودهم أدنى أبنو بن باتوفو وذلك أدنو قبل أن يضرب علينا الحجاب أسر حجاب ما بيرو لا فلو وننا مدينة حجاب ما بيرو لا فلو أيوة. بوك تا يورو من غاديه وبهم ما أسر فم بدين تشنانينا لا يعلمه إلا الله ما شيتا تورو دانو فن الله تعالى كلنت نوي فرغوا منكم بس سيدنا أبو بكر مثلا أني عامر بن فهيرة أني بلالي أيوة. أنا أبو بكر أيوة. أني عمر منكم مولا أيوة. ما شيتا دانو نعلته أيوة. فدنوت علي مدو من أبي بكر أفعلا فقلت عليكو له أفهمه كيف أجدك يا أبت مفا يبتشولي فقال فاكو ما كل امرئ أكو ماما مسبه في أهله ميد يبد جوجي إكاسومو تشرو والموت كسرو سيا أدنى كسرو كسرو من شراك نعله كتبيك سبارة جروغا سبارة يلا سبارة جروغا نغسو سبارة لا باين نفو أيوة. أيوة أكو ماما بي ني بشي مسو ني ديون تشرو أيوة. ها دو بجي كسرو يني سيا كسرو كتبس سبارة دا أتجروغا أيوة. فقلت عليكو سا والله نين كلال ما يدري أبي ما يقول ako aleko ko mfa be kamin fo ka ta don ha ka kuma fo ka ta kalama ha ki ba soro a jawu lende do da be kan kuma fo أيوة. ثم دنوت ali mado إلى عامر amir fenela فقلت له aleko amir fenema كيف أجدك ako e fenela harabedi فقال amir go لقد وجدت الموت wallahi ne saya soro قبل ذوقه sanin ga saya nene ne saya soro sanin ga nene أيوة. إن الجبان ikado jito ya هتفه ma che ba jito o halakili من فوقه was aba yere sambe أيوة. jito yere ka halakili bi sambe de أيوة. كل امرئ mo مجاهد ibi jija بتوقه ni saya nene ni كالثور ina fo ndura يهمي جلده ndura ba wolo tanga بأروقه na afasaudi أيوة. abi fasaudi ka wolo tanga أيوة. فقلت ali kando والله nyen kalala ما يدري عامر ale ko sa ko amiru tika doniya lige ما يقول abi ka kuma min fo ko kuma salimbe ka bolo da أيوة. nin be ka adon madina أنا كده تومي fargon ka gele chumi fargon gele le muga chumi أيوة. aha وكان بلال bilal ke o kon kera إذا tumami تركته الهمة ni fargon na gushi ادجع abida بفناء البيت abi bo ki da aka dugana ma ثم رفع قيرته usba
aba kaman korla korota يقول aba fo ألا ليت شئري ya ne ka dongli kan nata ألا بيتن ليلة afolim da shushi بفخ ne bina bishushi jane do kono wa وحولي ka so ngarafe ازدخر ha izakharun obe ni ma sara maka obe yiri min bari kaburu dala ali idakhara wasana afa ale fi kabuka afa ne bina bishu na deshi ngarafe la izakhar min nabi ngaburu dalo dale men ngarafe wa وجليل o jalil ani jalilu وهل أردن يوما ya ne bina yewa مياه مجنة yala bajirati jidi ne bina miyewa وهل yala يبدون لي شامة yala لي شامة وطفيل sham de shamaye جبل جبلين yala ako shamata kulu yala ubina bangene yewa وطفيل ani tufaili kulu أيوة والمقصود min bakoro من إراد هالة السهية ay ne fotu mami koma ya sura ka kenya o yo yakara koju أيوة o la fura koju أيام الهجرة mami ni bora maga kana madina أن نعلم nga don أن الحبيب ka fala kira وأصحابه anaka sabau لم يجدوها ma madina soro مفروشة ka foka dan fenzenen bei ولا سليمة ma soro ko du kishilendo من المنغوصات kamne feminu ma adama denji glati ka fa akilen bola makijula والكدرات wal kadurata yani feminu du nembe بل فيها المخاوف ko na soro madina kodo ibe seraya ko seraya do kodo o be madina kono والشدائد ibe geleya o geleya don o na soro be madina kono إنها kado madina كيد اليهود yahudi o befle yahudi o kadabali de ومكرهم aduka plan وخبز المنافقين ani munafiqu ka kola beni وكفرهم anuka kafiriya وأداء المشركين ani filanga bo ga lazaba وهربهم anuka kele وأتى المناخ مفعم بهما الملايا والبلاديزم wa ata المناخ wa ata al manakhu bilirona بهما bihuma ni fargwanye الملاريا ملاريا bihuma al malaria ni ya me wolu ko malaria wodi palier paludisme de malaria الله أكبر bihuma al malaria pali ka fundin fargwan yaro ale ka jugu abe fado dawla pali hawla wala abe fado dawla أيوة في هذا الجو nin fayna القائم famin jolimbe يطلع الحبيب بأعباء دعوته rabbe alakira eske weleli min donim darakun أيوة abi ifara donin koro ومهام رسالته ani achira ni chika miye o chika ntangani أيوة ayi faro donin koro فلا يترك فرصة amma tanshi toy تضيء no be chen بدون إبلاغ دعوته na maka kira lese adama de be tane be din tane be no adama de ma mais de wazo ay kira na me ni shiye samuwain de tandi lenduima wakati minun boko ni kanga ala ko no kana to kata kida no tara kida o perdi ribolo perdi parce que na le tebeda ka bon ne ka wakati banana ta singana ndu al amsi dabiri la yaud ni sini kunu mi na yakodo o ta singana de tani dilenduima Allahu akbar ma ba jinya ko ka sai sanjeli soro ko sambisi ba ye sambisi min soro ye lere minun na no ko ye fa min ko ko do ka tan atmenen ko edda ta kuma mo wodi ba fasa Allahu akbar o bi ka wakati itka wakati tmenen fo ka fi ba e ko ba ko no blo te o eta ko do bli ha la kala amma so fi lere kilin ka tmen amma na ma ka kire la se kala wakati findani wakati banan wakati
kuma bɛ nin de kun kan bana in yɛrɛ wagati a ka kira kuma na fɔ yɔrɔ de y'o ye ko cogo di wa ha huwa kira filɛ dhalana sisan wa qad qada sanatun a y'a sɔrɔ san kelen kɛra fi dari hijratihi a bɔra Maga ka na Madina a ye san kelen kɛ Madina kɔnɔ wa qad marat bina ahdathaha san kelen min tɛmɛna o ko gɛlɛnw a n'a événement olu tɛmɛna an na yɔrɔ bɛna a bɛ tɛmɛ min tɛmɛna sini o bɛ lakale sini yastaqbilu as-sanata a bɛ ka san kura ɲɛsin asaniyata min san filanan ye bil i'dadi ni labɛn lil jihadi jihadi fana kama a bɔra ka na ni bana in sɔrɔ a ɲɛ a bɛ yan yahudiyaw ka pla o b'a ɲɛ kafiri minnu bɛ Madina kɔnɔ ani munafiki minnu bɛ yen olu ka dabalijugu a y'o sɔrɔ yen a ye san kelen k'o la o san kelen bɛna ban jihadi fana ta san bɛna Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah wa taharruki lamali bɛ kana liqitali man mɔgɔ kɛlɛli yalihi maa minnu gunnen b'a la parce que ala ko ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum min al-kuffar n'i bɛ kɛlɛ ta i tɛ girin k'a fɔ ko karisa ye nɛni y'a mɛn i bɛ t'o kama tɛ dɛ minnu b'i kɛrɛfɛ i b'olu nettoyer n'i ye kafiri dɔ to i ni dɔ cɛ ka taa nin kama n'o serila nin b'i kunbɛn u bɛ bɛnbɛn k'i kama u bɛ sigi la ala de ye anw kala kɛlɛ ɲɛ la jihadi ɲɛdɔn bɛ yen n'a fɔra ko Romain ye nin dɔn dɛ Persi ye nin dɔn dɛ Rusi ye nin dɔn dɛ Amérique ye nin dɔn dɛ a bɛɛ ɲɛdɔnna Kuran de nɔfɛ a bɛɛ ɲɛdɔnna Kuran de nɔfɛ Allahu akbar يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين مؤمنون أي موكل بامنون غني مولا كبن كافر ولا أي جيجا ولوكا جليا سورة ولا كسبانا وكادو كو أنا فراتين نادا ما فنقبولا أكاتو كو دوالا ما كلام فايو دوالا فراتين ما لا يسنا با وذلك من جرى بعد أمره تعالى بمن على كلمة على كلام يا أمر بعد أمره تعالى على يا أمر كتبنا على كلام بالجهاد كذا جهادك يا أيها النبي أكو أين وجماعة جاهد الكفار أكو كافر وكله والمنافقين كم منافق وكله وغلظ جريالك عليهم وما هواهم جهنم وبئس المصير أيوة وبعد الإذن العام تماميا نلذن عام دير على كلام كاكا جهادك بقتال المشركين وكافر كله الظالمين مين قالت له باوي في قوله لا اكرف ولا أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير نقرأ سورة الحج كرم وجينا ما هو بقى ما منهم كله أيوة برو منا يوجينا وكا جهادك بر كافر يوتنيو ko ala dum se ku deme بعد أن كان مهزورا يا سر على كلا كم بلمبه عليهم جهاد كم بلمبه عليهم سلامهما قتال الناس ما هو كلكم بلمبوما مطلقا توبه وذلك لمن على مسوق بلوك جهادك قبل الهجرة أكلك كو هجرة دي أيوة جهاد ما كان ما ولا لا كو جي ما كان yenno fanga bula sermoru kwanti so nimbe kana ako ya maruma dia parce que femme la bene mala bolo chugomi asa ke chugo shie foka to ala de kofe ayad la kata madina ke abajuye parce que odo yahudiya kumbe madina ni manga ni kira ko la yahudiya be kumbe fara manga ko kala kala kama ala taala masabulu akaka atoy folo akana jokari ama jokilin kari ka to magazine la akbar ama mashika jokari jose bina da bodro ne fo o ye femme fama ambora ka jo nun toy maza segeda domi aya ka do ama bato ko ama bato bli na bile bora mai jokari o da to yamne faj'alahum judadan illa kabiran lahum la'allahum ilayh no min yamne ale min enta lengo o ma jo bato no jo bato ra no ngasa ala kira yuto domi na yi jokari ko قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا كبنو كيرا جوب جوتبتيو ودي كسو كاتو
hajjatul widayi la sinna jibril nana fɔ k'a fɔ magankaw ye ko dugukolo in kan yan ko jo tɛ bato yan bilen o banna jo tɛ bato yan bilen nka sa ni dun ko gɛlɛman de fɔra sa ko ni dun de bɛna bato ni dun de bɛna bato ni dun bɛ bato yen o bɛ yen dɛ a bɛ yen ففي السنة الأولى hijira san fɔlɔ بعث صلى الله عليه وسلم ala kɛra ye cili kɛ 3 سرايا a ye komando yɔrɔ bawo komando ko asariya sariya tu ya kelen a jamu ye saraya a ye komando saba ci أيوة وفي هذه السنة o san kelen de kɔnɔ dɛ وفي هذه السنة o san kelen na الثانية min ye san filanan ye بلغت غزواته ala kɛra ka kɛlɛ sera فيها o kɔnɔ 18 غزوة kɛlɛ 18 o de kɛra a kɔnɔ cɛ an ka lɛri sera ka fɔ lɛri sera an bɛ wala dɔ yan أيوة n'ala ye tarata nata yira an na إن شاء الله an b'a tɔ lase inshallah أيوة o tuma an b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير باشرقه وكسو كم برو جاي فاتوني أمسك كما كلينغا كم متطوعين بولي أيوة أنا قد مثلا فهم بي نوبان لمي نوبان دمي أيوة بولي أم بافع